Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibate ka bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn ni nin dana in gosira a bɛ kunnafoni de maana kunnafoni min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin radio jɛgafɔ ka kunnafoni di anw ko min ma ko gafe kɔnɔ ko dɔw ko sɛbɛnfuraw gundo wajibate i k'a dɔn a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin sɛbɛnnikɛlaw dabaji karamɔgɔw olu ka wuli ka jɔ suko ani dugusɛjɛ cɛ u bɛ mun de kɛ wajibate i k'a dɔn n'u wulila ka jamana yaala kunnafoni saniya kunnafoni minnu jɛlen don min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana kunkanko yɛrɛ ma hadamadenya kunkanko sɔrɔ bosoli kabako kumaw wajibate o bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnni ye sɛbɛnni min n'a bɛ ku sɛbɛnfuraw kɔnɔ sɛbɛnfura kelen o kelen a bɛɛ lajɛlen n'a tɔgɔ sɛbɛnni o sɛbɛnni wajibate i b'a sɔrɔ dɔ de ka kalimu nɔrɔma y'o sɛbɛn wajibate an b'o de ta k'o lakali an dun wajibate fili kana don a la mɔgɔw ka faamuyali kɛ an b'a fɔ kunnafoni min anw b'a ka min fɔ sisan nin karisa in de y'a sɛbɛn wa a bɛ nin sɛbɛnfura in kɔnɔ o bɛ mun jira wajibate i k'a dɔn anw ka sɛbɛnni tɛ an da in ye lakali ye a bɛ komi i k'a dɔn maana walima ziiri mana f'i ye n'i k'i bɛ segin o kan k'o ɲɛfɔ wajibate a mana tigɛ da o da la e ka kuma cogo o na dɔɔnin bɔ a la i ka kuma cogo na dɔ fara a kan walima e ka kuma cogo b'a kuma yɛrɛ sɛbɛkɔrɔja baara in ye nin ye nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ an b'a kɛ wajibate i k'a dɔn fo k'a sɔrɔ dɔ bɛ nɛgɛ la sɔgɔmada in na Gibson Control a n'a ka kalandenw u tonen bɛ ɲɔgɔn kan e ni ne fila b'an dama ta so kɔnɔ yelen mɛnɛnen don fa bɛɛ lajɛlen na wajibate k'a dɔn ni Jibi ye yamaruya di kɛ kunnafoni di sɛbɛn minnu b'an bolo na anw yɛrɛ kɔni ɲɛna o sɛbɛnfuraw walima o kumaw de nafa b'a la an n'olu lakali Jibi nka don bɛɛ lajɛlen tɛ kɔnɔni sɔrɔ a ɲana sabula i k'a dɔn muranin banna o bɛ dɔn galabu ani kumacogo la Gibson Control karamɔgɔ dɔ tugura naamu bala tɔgɔ bɛ di wajibate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma lɛgɛsɛ wajibate kɔnɔ mana mɛn yaala la sanna cogo o cogo a jigi tɛ san ye wajibate i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan jamana bi danga min na an ka n'a dogo ɲɔgɔn na gɛlɛya bɛɛ Asimu Goyita a kɔnɔna fililen don k'a dɛmɛ wajibate i k'a dɔn jamana jɔli ani jamana ɲɛtaa la gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ de ye jamana yɛrɛ ɲɛmaaso i k'a dɔn jɔnni de kan ka ta wajibate i k'a dɔn kɛlɛ Asimu Goyita sɛbɛnnikɛla ko n'a y'i sigi ka filɛli kɛ ka ɲɛ filɛ ka kɔ filɛ a kamana bi guwan wajibate i k'a dɔn jamana a bɛ n'a fɔ premier ministre Dando sabula wajibate min kun bɛ premier ministeriya la o ye Choguel Kokala Mayiga ye ala yɛrɛ de b'a fɛ ka Choguel nin bɔ a la sabula a fariganen wajibate i k'a dɔn ko na kɛ dalu ye o na kɛ kun ye hali n'o y'a sɔrɔ ko wɛrɛ caman kun b'a jukɔrɔ Choguel Kokala Mayiga cɛ gwɛlɛn don wajibate i k'a dɔn a ye politiki sɛbɛkɔrɔ dɔn nka maa minnu t'a fɛ maa minnu kɔni ayiwa n'olu kɔni b'a fɛ a yɛrɛ de ka bɔ yen olu ka kuma ka ca olu ko Choguel ka kuma i k'a dɔn a faratira a y'a ni diɲɛmaa bila ɲɔgɔn na Choguel ka kuma a ka farin kojugu a kɛra sababu ye dɛmɛbaa caman k'i kɔ don jamana na olu b'o kuma minnu fɔ jamana den fanba min bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara Choguel ka kuma na sɛbɛnnikɛla ko yalima o bɛna kɛ dalu ye a kana segin bilen ka na premier ministeriya la wa o ɲininkali gwɛlɛya bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko o fana k'i bɔ a la wajibate i k'a dɔn minisiri min ayiwa ni o b'a la bi i k'a dɔn o de ye colonel Ablaye Mayiga ye wajibate ko cɛjuguba sabula maa caman bara ka ŋunuŋunu fɔ e ko sɔrɔdasiw yɛrɛ de ka labɛn tɛ nin ye ko in bɛɛ lajɛlen ka d'o ma wa wajibate sabula ni colonel Ablaye Mayiga tora premier ministeriya la wajibate a bɛ n'a fɔ bɛnbɛn bɛɛ mɔgɔw sigalen kun don fɛn min na fanga yɛrɛ de ka di nin sɔrɔdasiw ye i k'a dɔn u b'a fɛ ka ko in bɛrɛbɛn u yɛrɛ dama ma i k'a dɔn awa dalu jɔnjɔn don b'o bolo k'a fɔ Choguel mangɛnɛ sɛbɛnnikɛla ko k'i bɔ a la maa wɛrɛ bɛ yen sɔmin kelen don o la wajibate o de bɛ sɔn ka bɛn o de bɛ sɔn ka ɲɛ wajibate k'a dɔn kuma caman tɛ min na o ye ministre de l'économie Fuseni Sanu Fuseni Sanu i k'a dɔn nin bɔbɔden an bɛ donni minɛ ko bi ani maa caman de bi taama na u taa bɛ Moscou jamana na seba bɛ Moscou ye dalu b'u bolo fɛɛrɛ b'u bolo wajibate k'a dɔn Ali Fuseni a taa bɛ Asimu Goyita ka ci la nin jama la
lahulata min b'a nɔfɛ Bɔjabate a bɛ fɛn dɔ kofɔ kabini octobre kalo tile 22 tɛmɛnen Bɔjabate k'a dɔn jamana minisiri min n'a bɛ nafolo kunna a ka wulikajɔ ni cɛsiri dɔnna kosɛbɛ Bɔjabate a n'a ka kodɔn faamuyara k'a dɔn min na ma min ni gɛlɛya banbalen don jamana kunna maa ti bɔ maa ti don dɛmɛbaw taara nafolotigi tina Bɔjabate k'a dɔn kɛra CEDEAO ka ɲangata n'a ka gɛlɛya ye o donnama in kama a ye dabali ni fɛɛrɛ min tigɛ dumuni ma dɛsɛ hali n'a wari cayara Bɔjabate k'a dɔn foroba baarakɛlaw ka ayiwa sara o ma jɔ Bɔjabate hali n'a sɔrɔ don dɔw gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko kalo 6 kalo joli an sera k'an dɛmɛ ka b'o kɔnɔ tubabuw ka janfa ani tubabuw ka wari dibaliya a ma Mali to kɔ Bɔjabate n'i ye nin bɛɛ lajɛlen minɛ baara min kalifalen don a ma bi a ka taa Irisiw kuma ɲɔgɔnya Bɔjabate min b'a to dɛmɛ min ani hakilina min dalen bɛ ka don an ni ɲɔgɔn cɛ n bi t'i ka so i kana n ka so Bɔjabate o bi ko caman maana a ko min ye kuranko ye min ye n ɲininka a sɔrɔ wɛrɛw ye Bɔjabate Asimi Goyita min ye ayiwa bɔbɔden ye n'o ye sanu ye ani Irisiw bi kumana sɛbɛnnikɛla ko kuma in yɛrɛ jara kosɛbɛ sabula yelenw bara ka bɔ fa bɛɛ lajɛlen na min b'a jira k'a fɔ ani Irisiw ka ɲɔgɔn dɛmɛ a n'an ka bɛnkanw Bɔjabate a nafa barika bɛna bonya donda la sɛbɛnnikɛla ko ni maa min bɛ nin kamalen in dɔn min ye sanu ye Bɔjabate k'a dɔn maa kumabali don maa min di kuma a kɔnɔ fɛɛrɛ ti ban maa kegun don Bɔjabate k'a dɔn jamana a bi danga min na kɛlɛ don kɛlɛ dun di ta musaka bɔkɔ Bɔjabate k'a dɔn i ka kɛlɛ wari di ka tila ka jamana don ni hinɛ sɛbɛnnikɛla ko o bi sɔrɔ daluba de b'i bolo Bɔjabate k'a dɔn a dun ye ko minnu daminɛ kabini kunungo kana bila bi la fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bara ka ɲa bolo dɔw kɔni bara k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ bi Bɔjabate yalima ni maa fila fɔn fɔ bɛ yen Choguel Kokala Mayiga ka taa se ɲininka Colonel Ablaye Mayiga yalima a kun fɔra ko yɛlɛmaba bɛna don gouvernement na ko in a tɛ ta ka di mun na min ye sanu ye sɛbɛnnikɛla ko o de y'a ko tilennen ye o ka fisa maa kura wɛrɛ ka t'o ta ka n'o don gouvernement na ale bɛ gouvernement in na gɛlɛya ni awa hakilina minnu b'a kɔnɔ baara minnu kan ka kɛ taafan minnu jateminɛnen don Bɔjabate a y'olu bɛɛ lajɛlen dɔn ka ban sabula maa min sera ka jamana nafoloko sigi sen kan Bɔjabate k'a dɔn hadamadenw ani jamana nafolo marali ani jamana denw taabolo i k'a dɔn dɔ man k'i bolo sɛbɛnnikɛla ko awa n'i ye sanu kɔni da k'a lajɛ bi sɔmin kelen don ale de la k'a fɔ kɛlɛ Asimi a bɛna yɛlɛmaba don jamana kɔnɔ min ye gouvernement yɛlɛmalen dɔw kun y'a ɲini fana faranga dɔ ka kɛ sabula dɔw kun y'u ni bɔ ko in na a daminɛ u nimisara n'a ma ɲɛ k'u bɛna Bɔjabate fo k'a sɔrɔ yɛlɛmaba de kɛra hakilina kura ka ta boloba min ye baara kura ye o ka boloda jamana mɔgɔ bɛ nin de la bi Mali ka gɛlɛya dangan kelen tɛ Bɔjabate gɛlɛya n'u de bɔlen don fantan 4 bɛɛ lajɛlen na maa de kan ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bi sɔn k'a fɔ maa min kɔni nin bɛ se k'a kɛ Bɔjabate k'a dɔn o ye kelen ye a filanan a ka kɛ maa hakilisigilen ye a ka kɛ maa ye min bi jamana gɛlɛya dɔ kɔrɔlen min bi jamana taafa dɔ kɔrɔlen Bɔjabate k'a dɔn maa min bɛ gouvernement na o tɛ k'a fɔ k'a tɛ Mali gɛlɛya dɔn sɛbɛnnikɛla ko nin dɔnniya bɛɛ lajɛlen jateminɛnen bɛ sanu na sɛbɛnnikɛla ko sɔmin kɔni kelen don k'a fɔ premier ministre y'a minɛ a bɛ sɔn ka taa segin a kɔrɔ n'o dun kɛra Bɔjabate laɲini ani jamana ɲɛtaa bɛ min ko fɔ a bɛ sɔn ka k'o ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ lɛgɛsɛ kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛla n'o ye Toguna A Tarawele ko mɔgɔ dama tun kɛra min ye CNT n'o ye Conseil National de Transition ye min ye jamakulu min tun sigilen bɛ k'a dafali maa kɔnɔ jamanakuntigi a ye décret signé a ye décret signé tɔgɔ b'a la o t'a la dɛ k'i ka to i ka radio baara la i tɔgɔ t'a la o solila ka wuli o ma fɛn kɛ i tun ye laɲini kɛ yan CNT a ye ne ɲɛna ko n bɛ wele de o o fɛn tɛ o i b'a ɲini de ka t'i ka sɛbɛnw d'u ma ka wuli ka jɔ kɛ su ni tile ka samara 1 fara 2 3 a tɛ sɔrɔ ten koyi o ye politikimɔgɔw ka baara ye n'u bɛ n wele n ka wele ni n wele n bɛ to n ka radio la a ko in sɔrɔ man di dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatugara min ye jamanakuntigi ye a ye kuma ban pewu a ko min ye CNT ye jamakulu y'a jira k'a fɔ waati dɔ la karamɔgɔ Dabatugara min kɔni ye a ka dafa sabu n'i y'a lajɛ maa 121 Mali a debitew ye maa 147 karamɔgɔ Dabatugara majɛ mun b'a jɛ n'o ye maa 26 o ka ɲini o ka fara kan joona joona mankan ka ban sabu n'i ye kɛlɛ o kɛlɛ misi kunkolo
farikolo ko la da dugula nɔfɛ ko don o de ka d'a bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra min ye maa minnu taara k'u don sente la a ŋunuŋunu a n'a ɲagaɲaga cayara maaw taara tacogo sugu bɛɛ lajɛlen la politiki maa caman yira k'a fɔ olu de tun kan ka yaala karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra ko misi o tuma ale panpirilikɛla kunna n'o dun kɛra ka ban o tuma ko ka segin kɔ kɛ joona joona n'o tɛ olu ta karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra o tɛna bila dagirinda la mankan min ye jamanakuntigi kɔrɔ la ta u n'o kelen wulu nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko politiki maa caman bɛ ala ka n'u ci politiki fɛɛrɛ tɛ ban koyi n bɛ min f'i ye politiki fɛn min b'a lakari yɔrɔnin kelen y'o dɔn ayi k'i ti walima k'i don kaso la subhanallah sɔrɔsiw tɛ tulonkɛ dɛ ala ka n'u ci a la naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra min ye politikimaaw ye u dalacayara min ye dunfɛn mun b'u bolo o dunna k'o ban ni duntulu banna gɛrɛbɛ kɛ munutulu la u y'o fana nɛmu k'o ban karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra da jalen bɛɛ farikolo koyokolen bɛɛ an ta na kɛ maliko la nin ye wa f'an fana ka dɔɔnin dun bilen sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra min ye sente kura i b'a ye k'a fɔ ni ka jamakulu tɔ dafa o tuma jamanakuntigi y'a lajɛ sa min kɔni ye politikimaaw ye société civile ka taa bila min ye sɔrɔsiw la ka taa bila maa wɛrɛ la minnu da tɛ foyi la ni ka wele bila maa dɔ ma karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra ni ka jama dafa a ko n'i ye sente yɛrɛ jateminɛ min ye sɔrɔsiw ye olu ka ca la fo ka dama tɛmɛ politikimaaw ka ca la min ye syndicaliste olu ka ca la karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra ko dɔɔni taara fan bɛɛ hali an kunnafonidilaw an fana ka ca la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu taara ni ka dafali kɛ tɔgɔfɔ kɛn b'a ko la koyi Mamadi Biton Kulubali awɔ o ye Biton si ye o taara sɛbɛnnikɛla ko Mayimuna Gajigo Madame Male Aïda Kone Boubacar Dafe Mustafa Jakite Madame Aïssata Hamadou Maïga Bengue Kamite Salim Hullo Jigaulu Muntaga Jakite Madame Aïssata Hamadou Bokoum Fatoumata Traoré Halim Gueye Boubacar Fanta Djenta Madame Maïga Sina Damba Sina donna koyi elle sa place est là elle est placée bas là abe sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra Mahamadu Samba Keita Salaha Maïga Boubacar Sidi Taleb Sidi Ali Madame Konate Zeinabu Gise Moïse Dugnon Madame Diallo et Fatoumata Sissoko Boubacar H Diallo Monsieur Philippin Diakité Madame Aïssata Soumeilou jumɛn ana kɛna jamu ye Soumeilou ye dɛ Madame Aïssata Soumeilou ana kɛna bɛ bɔ kɔrɔfɛ a kɔrɔfɛma ka dulɔ b'o la olu ka ca la kosɛbɛ muso fana ka ca Modibo Maïga Cheikh Haliwata Jara karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra Mohamed Oulo Mantali maa minnu donna sente kura kɔnɔ o tɔgɔ filɛ nin ye maa wɛrɛ tɛ bilen maa joli maa 26 e ye min fɔ sa a bɛ 26 bɔ ayiwa a b'a bɔ dɛ ayiwa sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra min ye ni maa kura minnu filɛ nin ye olu kɔni ka nafolo ko kan ka ɲɛnabɔ bidisɛ kura kɔnɔ min ye san 2023 ye sɛbɛnnikɛla ko 2022 tɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra u nata baara kɔni kɛ k'u sigi ka 2023 maa kɔnɔ sabu n'i ye jateminɛ kɛ min ye sente yɛrɛ ye u ka sankura bidisɛ u y'o wari bila miliyari 13 miliyɔn 340 bɔɲɔnko n'i ye 2022 lajɛ u ka bidisɛ u ye nafolo min baara o bɛ miliyari 12 miliyɔn 458 ye sɛbɛnnikɛla ko a ko sente kɔni walankatalen ni ka dɔ fara kan ka dafa debito nɔmuru la maa 147 nin kan ka kɛ sira kɔni min bɛna mankan kɔni dabila ni ka baara kɔni kɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ jan ko sente ale ka laɲini ye fɛn minnu ye n'o ye loi votew ye n'o ye gouvernement k'a ka baara dɔdɔlima a nɔfɛ o kɛcogo bɛ se ka kɛ malidenw bɛɛ lajɛlen sago ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Toguna A Traoré ale ka sɛbɛnni don premier constat n ye jamu minnu mɛn kɔrɔfɛma ka ca la o ka ɲi kosɛbɛ a filanan muso ka ca nin fana na o ye tiɲɛ ye a sabanan ye min ye n ye maa kelen dɔn a mɛ n ye min kɔni dɔn sini danba o place bɛ yen a kunkolo b'a kan da la nɛgɛw kɛrɛfɛ jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye jɛ ka pib karamɔgɔ
mbala cogo bɛ di Wajibate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma focus Wajibate ni maa min ka sarakati bɔra bama wolo la dangandalasigi kɛr'i ma wajibi ye sɛbɛnkɔrɔ nin y'a boli ko siɲɛ 199 ye maa min y'a sɛbɛn o t'a de ko ST Jara Jarakɛ ko Wajibate k'a dɔn fɛn duninen bɛɛ lajɛlen t'i ye sabula ŋanamu ani janfa ni sɔni min bɛ jamana in kɔnɔ Wajibate k'a dɔn transition Asimu Goita bini k'i tɛgɛ d'a kan ŋunungunu ani kunnafoni jɛlenw minnu jɛlen don fa bɛɛ lajɛlen na Wajibate k'i dogo ni ka t'i kari foroba baara la Wajibate a kalan t'i la a dɔnniya t'i la a diplôme t'i bolo Wajibate i k'a dɔn ani n sera retraite ye ka t'i ka wolosɛbɛn falen Wajibate i k'a dɔn min b'a to e bɛ se ka foroba nafolo sɔrɔ cogo min na Wajibate i k'a dɔn a ko bɛna dagun kuma in fɔra a bɛ waati jabɔ nka k'a sɛbɛntiya Wajibate e ko baara in ma daminɛ de a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ ne ka kalo caman bɔ jamana kun n'a kun jɔja poropiya Wajibate i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛlikɛlaw de donnen bɛ foroba cakɛda bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn faso ka foroba cakɛdaw gouvernement baarakɛlaw ani cakɛda wɛrɛ minnu bɛ n'a n'u bɛ foroba baara la Wajibate ka sɛgɛsɛgɛli kɛ maa kelen i k'a dɔn i bɛ wele k'i jɔ i ka wolosɛbɛn di carte nina bɛ mini Wajibate i ka nin diplôme min i bɛ taa don min i ye nin diplôme in nin diplôme in de dilan Wajibate an taara sɛgɛsɛgɛli kɛ i k'a dɔn i ka diplôme ngalon don Wajibate i b'i miiri diɲɛ diplôme o diplôme na nin bɛɛ lajɛlen dekun labɛnnen bɛ ka taa don foroba baara la hali doctoraw a bɛɛ ngalon sɛbɛnnikɛla ko Wajibate n'i y'a ta k'a lajɛ an ka service public sɛbɛnnikɛla ko ŋanamu barika bonyana kosɛbɛ Wajibate kuma min n'u ye maa kelen wele ka n'i jɔ Wajibate foroba baarakɛla bɛɛ kelen kelen o de bɛ kɛ sababu ye a ɲɛ ka dɔn ɲɛ ngwɛn denmisɛnninw ɲɛmana ayiwa vis-à-vis de Kinshasa fo diplôme bɔ kɛra kan Wajibate k'a dɔn contrôleur minnu kɔni baara ka nin ko in kɛ u kamana ganna u dabali banna sabula janfa min bɛ nin ko in na Wajibate a ka ca maa 1000 ani kɔ ye minnu kɔni daan bɛ don foroba baara la ka sɔrɔ a sɛbɛnfura t'u bolo a kalan t'u la a dɔnniya t'u la u t'an bɛ diplôme lankolon de dilan Wajibate fa bɛɛ lajɛlen la e bɛ se ka da la cogo di diplôme min ye doctorat ye maa dɔw t'an b'o dilan min ye niveau supérieur d'étude dɔw t'an b'o dilan Wajibate k'a dɔn foroba cakɛda bɛɛ lajɛlen waasa u ka se ka bɔ a bɔ contrôle in kɔnɔ dɔw kɔni k'u ye wulikajɔ jugu dɔw kɛ ka t'u bana minɛ sɛbɛnnikɛla ko maa ti to i cogo la a ko foroba baarakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen Wajibate k'a dɔn ɲɛmaa dɔw kun y'u ɲɛ tugu ni ka u bisimila a bɔ foroba cakɛda kɔnɔ a caman wulila dɔw taara retraite la i kɔ bɛ da fiɲɛ na Wajibate o k'i bɔ yen min ye directeur général ye caman fana bɛ yen Wajibate minnu kɔni y'a dɔn k'a fɔ ni n bɛ n jogo dɔn nin ko min filɛ nin ye n'i ma tiɲɛ fɔ n yɛrɛ laban bɛ to a la Wajibate nin damada kɔni kɛra sababu ye i k'a dɔn bɔ ka kɛ caman galama a ko min ka jugu tɔ fana ye dɔw kɔni i k'a dɔn si birindira kosɛbɛ u kun kan ka taa retraite la u taara wolosɛbɛn wɛrɛw dilan Wajibate k'a dɔn ka dɔ bɔ si la waasɔ hali bi n'a ka bi u ka to baara la sɛbɛnnikɛla ko yeelen dara a bɛɛ lajɛlen kan gami Wajibate mankan kɔni tɛ min na taa kana tɛ min na Wajibate i b'i gɛn n'i gɛnna Wajibate k'a dɔn a ŋununguni in kɔni barika bonyanin bɛɛ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kamana gannen don maa o maa kɔni bɛɛ k'i bɛ foroba baara la ni fo diplôme de b'i bolo Wajibate walima e kun kan ka taa retraite la i taara dɔ fara i si kan Wajibate k'a dɔn sɛgɛsɛgɛlikɛlaw u y'u tɔgɔ da a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Wajibate jamana in i k'a dɔn maa caman de b'i balo fu la ten jamana nafolo bɛ ta ka di maa caman ma nkalon kan sɛbɛnnikɛla ko denmisɛnnin caman de sigilen don k'i bolo da i sen kan Wajibate minnu ye kalan kɛ dɔnniya bɛ minnu na Wajibate i k'a dɔn u dɛsɛlen don ka baara sɔrɔ ala ni nin ŋanamu maw sɛbɛnnikɛla ko hinɛ t'a la koyi Wajibate sabula gɛrɛtigɛ ɲini ko jugu i laban bɛ taa bi dɔ gɛrɛtigɛ da nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ focus kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla n'o ye o de ye karamɔgɔ Dabatungura a ko an ka tabakoto min ye sɛbɛnnikɛla ye a ko siga t'a la karamɔgɔ Dabatungura ko dɔ bɛ sɔn ka to ni ji duuru la a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye logement sociaux anw ka jamana kɔnɔna la ministère de l'habitat karamɔgɔ Dabatungura a bɛ ale de ka danganiya kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye fantanya ye ka se k'a kɛlɛ Mali ye fantan jamana ye karamɔgɔ Dabatungura maa minnu bɛ
min ye jebongolo ka tu kun ka terrain sang ni ka jɔ ni ka yɛlɛma kɔnɔ jamana bɛ se ka so jɔ ka dulu ma cogo min na karamɔgɔ de b'a tun dɔɔni a bɛ tigɛ ka b'u sara la a ko in a hakilina yɛlɛmana sɛbɛnnikɛla ko maa minnu bɛ n'u ni so ka kan olu t'a sɔrɔ bilen ko ye fo nafolotigibaw a ko fali min da ye sange kɔrɔ ko ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tun min ye logement sociaux minnu bɛ yen n'a bɛ tabakoro kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛnnikɛla ko maa dɔw kɔni ye tɔn dɔ jɔ karamɔgɔ de b'a tun tɔn in ka ɲɛnamaya tɔn in bɛ baara kɛ mun ni mun kan o de ye ka yɛlɛma o de ye ka jateminɛ kɛ maa minnu bɛ n'u garisɛgɛ donna so ninnu na dɛ k'u dɔdɔlima k'a lajɛ n'a sɔrɔ lakika la u b'u ka so kɔnɔ walima n'a sɔrɔ kɛmɛ ka hakilina wɛrɛ ta ne ka so in sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tun m'o baara kɛ u kelen na koyi o ni o mɛ ɛsi u n'o baarakɛlaw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye ministère a ɲɛmaw ye u jɛra ni ko dɔdɔlimali kɛ ɲɔgɔn fɛ ko maa caman kɔni tigɛ taara bɔrɔ kɔnɔ sabu n'i ye jateminɛ kɛ min ye so 2,274 karamɔgɔ de b'a tun k'olu datugulen bɛ k'o kɛ basa ani sagaw siyɔrɔ ye ka maa tɔw to hali bi dɔdɔlimali la so nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko so 2,274 o datugulen bɛ yen a baara ta tigintanya tɛ koyi karamɔgɔ de b'a tun sɛbɛnfura b'a tigiw bolo nka u mago t'a la koyi sabu a caman bɛ yen u b'u yɛrɛ halala so kɔnɔ ka ban u ye nin sɔrɔ ka ban u mago t'o la sɛbɛnnikɛla ko logement sociaux ko ma dabɔ kan u ye sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ kɛ u y'a ye k'a fɔ karamɔgɔ de b'a tun min ye so 650 bɔɲɔngo ye i b'a ye k'a fɔ olu kɔni di bɛ location na o tuma o tigiw kɛmɛ k'o labila maa wɛrɛ ye a ko a ma di n'o fana hakilina ye u ma tɛmɛ ka bɔ yen karamɔgɔ de b'a tun min ye so 898 i b'a ye k'a fɔ o tigiw ka sɔrɔ yamaruya ma d'olu ma olu ye yɛlɛma k'o la ni ka étage kelen fara u ka so sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye so 34 ye olu fana yɛlɛma d'u ka so la ni ka étage 2 yɛlɛ u ka so sanfɛ ka sɔrɔ yamaruya ma d'u ma a ko n'i ye jateminɛ wɛrɛ kɛ min ye so 3,108 bɔɲɔngo karamɔgɔ de b'a tun olu kɔni bɛ olu b'u nɔ na karamɔgɔ de b'a tun baara kɛra kan min ka hali bi olu fana ma maga o la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ni damadamaw lajɛ min ye ka se ka logement sociaux hakilina k'a yɛlɛma k'a kɛ n mago t'a la min ka di ye n b'o kɛ karamɔgɔ de b'a tun k'o de bolodalen bɛ tabakɔrɔ bi a ko min ye ɲɛmaw ye n'u ma wuli k'u jɔ karamɔgɔ de b'a tun logement sociaux ko dabɔra ni ŋaniya min ye o ŋaniya kɔni yɛlɛmana jɔn ni bɛɛ ni janfa jugu la a ko siga kɔni tɛ min na maa caman ka baara bɛna tiɲɛ ko ye sabu n'i ye jateminɛ kɛ karamɔgɔ de b'a tun 2,000 kɔ min bɛ ni maa t'a kɔnɔ o tuma jɔn de u di maaw ma maa minnu di u bɛ yɔrɔ jumɛn na office malien de l'habitat ka taa bila min ye ministère cɛbaw la karamɔgɔ de b'a tun ko bɛ nin ko in kɔrɔ k'u b'a bɛɛ lajɛlen si dɔn sɛbɛnnikɛla ko ministre n'o ye Birahima Kamina ye a ko n'a sigilen bɛ a ka wuli ka jɔ karamɔgɔ de b'a tun n'o tɛ min ye logement sociaux ko in ye ɲugujugu bɛ ɲagaɲaga wuli maa tɛ kocogo dɔn a ka baara tiɲɛni sababu bɛ sɔn ka bɔ nin na dɛ a ko maa minnu b'a nɔfɛ karamɔgɔ de b'a tun fantanw dun jɔyɔrɔ jamana ko la o tɛ kulonkɛ ko ye n'i ye fantanw ka ko bila bolo kɔfɛ karamɔgɔ de b'a tun a bɛ jamana sɔrɔ ni jamana maracogo a b'a ɲɔngiri kosɛbɛ a ko fantanw ka danga fantanw ka duwawu karamɔgɔ de b'a tun nin bɛɛ lajɛlen de ye fɛn ye min bɛ yɛlɛma don jamana kɔnɔna la a ko fantanya an ka jamana kɔnɔ jamana y'o ye a ko de kumu kɔnɔna la min ye jamana masakɛ kɔrɔ n'o ye Amadu Tumani Ture a ye logement sociaux ko k'o bila sen kan jɔn de bɛ fɛ k'o hakilina k'a yɛlɛma a tɛ su kana dimi an kɔrɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu kɛmɛ ka tɔ sigi dɔdɔli Mali la o président ye Fuseni Mariko ye Fuseni Mariko y'a yira k'a fɔ nin ko in kɔni a bɛna se fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ n'a dir'i ma n'i tɛ yɛlɛma i kana papier di ko i mago t'a la ko so wɛrɛ b'i bolo maa min mago b'a la a bɛ ta ka d'o ma ko kɛlɛ t'a la o kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ o de ale ka sɛbɛnni don Jabate naamu foloma ani barakuruma u kana jigin ɲɔgɔn na kuru bɛɛ n'a bɔyɔrɔ don Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ye ko Mahamadu Fofana kan ni jɔ a ko jɔn la i k'a dɔn cakɛda bolofara i mana ta k'a kɛ ɲɛmaa ye Jabate k'a dɔn a kun ye cɛsiri ani wulikajɔ dɔnniya min b'i la ani hakilina min b'i la Jabate k'an k'o de bila sen kan min b'a to jamana bɛ lafiya jamana lafiyali sɔrɔ bosobaw don Jabate min'a donni ka bɔ k'a donni kana jamana kɔnɔ Jabate k'a dɔn diɲɛsegin naani fa bɛɛ kolongolo ka taa min'a ta kana n'a ye jamana kɔnɔ min ye jamana sɔrɔ bosobaw ye olu ka wulikajɔ don sɔrɔ bosoba bolofara ka ca
wajaba ta mi duni mina kobi nyema mi ndale mbe kabla awajago kala ukuna atwa de ko Yusuf Bachili joga mi nye Yusufu ye wajaba te ka do demseni njini aka wulika joni chesiri ka jatemene ke wajaba te jamana sengena anyanina aberata malika mina umbina yoro mi ve kosobe oye Senegalie wajaba te ka do Senegal kaw uka wari ubi mi mine anga transporteru ani jago kala la a wari kacha wajaba te ni wulika joma bulu da jona ku magwen kata kinyejala daw tege wajaba te ka do tuna dobo ala sabula mali ika don awa mali don yere fana sengena sabula bike sababu ye hali mina yere ferili walma sani doka fara songoka odela mi Yusuf Bachili ani delegation wulila wajaba te ka Senegal segere afama koma ni nyema wajaba te ka famu chugodi camion gele okomi ma frais d'escorte ani TSI wajaba te ka do bakilende ba je wa bisabala camion debisara wajaba te Yusuf Bachili tari sigi nengo ku kuma nywanya wajaba te ika don adonye ani barakala fo be ujena wari bele jele ko kata jigi wa nanina 145,000 francs à 20,000 francs CFA. Est-ce que Yusuf Bachili wajaba te ni yo jetemene sanwo san anga soro bosoba abina ke sababu ye milliard tan CFA uko deket noyi ako wulika joni jetemene boloka ni ngo mbi sena abi wati jambo Yusuf Bachili ayerati ye jaja abi faso barala abi wulika jodi la fa bele jilela ako ni ya taka laje minye chambre consulaire du Mali wajaba te ka don a président ba Yusuf Bachili ale de kume jama nyefe wajaba te uye wulika jodi bolo da ka Senegal segere kabini je kalo kletal wulov la kabla amugani duru la san 2022 ukunye tama foloke wajaba te ika don otara ben seda uka gelema unana ko wulika jo kura buluda Senegal ka ku mage fa bele jilela aduna maingama wajaba te ma minu nolu be jatebo no e technicien nyi kata se aywa uka danga uma wajaba te ni bele jile dafale kumbe kenaka akoni ya taka laje minyi Dakar ko fe directeur des entrepôts maliens au Sénégal no ye emase no ye fusé nu aywa fusé nu sumanwe wajaba te kumbe kenaka ako wulika jo buluka minyi port autonome de Dakar wajaba te ikado ko bulu fara no ka nyema be ulu fana dafale kumbe kenaka wajaba te ikado jatemene ni hakili jagabola ngelenga nata sabula chake ni mbaran ya abi ma chama de ka kokofo wajaba te ni ya taka laje minye awa bulufara minnu be n'olu ye awa poru wɛrɛ ye minnu ni Dakarikaw bi baara kɛ ni Mali mɔgɔw bi se o poru ma olu bɛɛ lajɛlen ka cidenw mi kɛnɛ kan i n'a fɔ min ye awa Dubai port world u k'o de ma ko port world DPW min ye bolore transport logistique min ye Sactom Marsec wajaba te nunu bele jile ka cidenw me kena ka fara Senegal ka u ka douane so anyema baw kan wajaba te ika don nunu bele jile de dafara Yusuf Bachili ya nyina a bele jile fo u ka nyonzoro kena kele ka nyengwen u ka puma wajaba te puma mi nu dafara wajaba te ka do Yusuf Bachili ay korofota chambre de commerce toala ka wuli ka jobulu da aywa akera Mali fana ka nyema minu nyena o de ina fo jago abasoro buso ba minu be no conseil malien des chargeurs ou ka président kisema nuka ma ba kisema sila fana kumbi kena kan semter Yusuf Bachili asafurla Yusuf Traoré minye aywa fetram no ye Sulemani aywa Sulemani Baba Traoré o fana kumbi kena kan wajaba te ka don bele jele dafale Yusuf kwani nya jira Senegal kaula anu ka bulu farawla akeleme ka doni min da jamana kuna abarka kabu Mali ani Senegal de kelenye o kuma dabalika tige juna na o konungo ka ba deme bulu fara doyini semene kala ko ni kota kalaje wajaba te ikardo Senegal ko ka douane nyema mi no kunye colonel Babakar Mbaye kata faru ka directeur régional de Dakar ka ani port o nyemo wajaba te ikardo nunu bele jele dafale o yemiri ka klef la bara ta kana mayala koy hale aya jo anga mirizu bajilo ko tala anga zigi kana kul jala ka anga tinyafo mi nye wa kem mi nye wa muga ani wa konondon ikardo mobile no debi bo aka fera minnu bɛ n'a bɛ fɔ fɛrɛ d'escorte ani TSI o bɛ taa bɛn 29 de ma o kɔni ye kɛwale min fanga ka bon kosɛbɛ n'a ye jateminɛ kɛ Mali ni Dakar ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn taa ka segin ni ŋaniyaw na sɔrɔ caman wɛrɛ bɛ k'a la min tɛ nin ye o tuma a ka jigin a tuma Yusuf Bachili e b'a fɛ a ka bila joli la 400 taa kana ma yala u y'a bolo nɔ bila sɛbɛn kɛ
Wajabate k'a dɔn 4000 bɛnkɛrɛw ka sɔnkɛrɛw ma wajabate k'a dɔn mobile tacogo ani mobile kabila minnu kan ka na cogo minnu na o y'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka kuma ɲɛf'i ye ka se k'a faamu a kɔni bɛ kɛ sababu ye Mali a sɔrɔ bosobaw san o san CFA wari miliyari 10 wajabate u k'o de kɛ nafa ye u k'o de kɛ sɔrɔ ye sa kɔnɔ wajabate a ko n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ jamana a bɛ dilan nin dilancogo de la i mana bila baara min na wajabate i jija i k'a kɛ k'a sɛbɛkɔrɔ gun i jija jamana dɔw min nafa sɔrɔ cogo min na elɛ ni maa a bɛ se k'a fɔ chambre de commerce et d'industrie du Mali a président ba Youssou Bathily jukɔrɔmɛ kɛ a y'a jɔyɔrɔ fa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛla n'o ye Seydou Konate karamɔgɔ daba tunkara a ko an ka taa Guinée équatoriale a ko maliden caman bɛ yen karamɔgɔ daba tunkara sabu farafinna jamana don nka min ye nafolo ye o de kɛmɛ k'u ka jamana sɔnsɔn ni nafolo dun bɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ girin kɛ yen kan sɛbɛnnikɛla ko Mali dɔrɔn tɛ ko ye n'i ye farafinna gun lajɛ bi jamana in sɔnsɔnnen bɛ tɛn farafinw na a ko nka fiɲɛ ma wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tunkara min ye Guinée équatoriale ɲɛmaw ye jamana kuntigi ale denkɛ n'o ye vice président ye ale tun ye yamaruya dɔ di a ko dunan minnu bɛ sigi la olu ka jamana kɔnɔ a ko an bɛɛ lajɛlen ye farafin ye nka ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la maa minnu sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ a y'aw ka hakɛya dafa n'o y'a ka carte séjour ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tunkara balinamakɛ maaw la koyi o tuma ko bɛɛ lajɛlen lasɔmina ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya maa o maa bɛ yen k'e de bɛ baara kɔni kɛ ka balo Guinée équatoriale dugukolo kan a lajɛ k'i ka hakɛyaw dafa sɛbɛnnikɛla ko nin kuma yɛrɛ sɔrɔla da garantila n'o ye président du conseil supérieur de la diaspora karamɔgɔ daba tunkara o ɲɛmaa minnu bɛ olu yɛrɛ kankɔrɔ ta n'o ye o tuma k'a yira k'a fɔ ko lasɔmini kɛra nka min kɔni y'u ka waati ye karamɔgɔ daba tunkara o de tun ye utukalo tile 31 o tɛmɛnen kɔfɛ u wulila ni ka munumunu salo boloda maa o maa de bɛ yen k'o de sigilen b'olu ka jamana kɔnɔ karamɔgɔ daba tunkara n'o m'u ka jamana ka hakilinaw sabati u y'a bɛɛ lajɛlen salo maliden minnu bɛ karamɔgɔ daba tunkara ni bolo tara ka da olu kan o bɛ t'i jɔ maa 100 ani maa 46 la olu bɛ kaso kɔnɔ ka ban sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tunkara u bɛ kule la u kɔnɔna gannen bɛɛ u kɛmɛ k'u kanabɔ jamana marabaw ye karamɔgɔ daba tunkara min kɔni ye hali n'olu ka hakɛyaw ma dafa malidenw de don karamɔgɔ daba tunkara kɔni u b'u kanabɔ ni k'a ɲɛsin Mali marabaw ma ministre min ka baara sigilen bɛ jamanaden minnu bɛ jamana kɔfɛ u k'a lajɛ min kɔni olu bɛ se ka mago to cogo min na sabu u ma bɔ dɔwɛrɛ kama Mali kɔnɔ yan karamɔgɔ daba tunkara gɛlɛya de y'u labɔ yan ka taa nafolo ɲini ka na fakɔrɔ ni bakɔrɔw karamɔgɔ daba tunkara ni ka na du ta ni ka tila ka Mali jɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ tunkarankew jɔyɔrɔ ye nafolo min ye jamana in kɔnɔ san kɔnɔ a miliyari kasabi ka ca fo ka dama tɛmɛ wariw bɛ sɔrɔ ni sɔrɔ cogo de la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye conseil supérieur de la diaspora karamɔgɔ daba tunkara min y'u ka bolofara mun bɛ yen olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ min fɔ maa minnu bɛ sira la o tuma ko Guinée équatoriale man di bi dɛ o tuma k'u ka sira kɔni u k'a yɛlɛma n'u m'a yɛlɛma o tuma ko ɲuman t'u ɲɛ dɛ maa dun caman bɛ sira la nin waati la minnu bɛ kɔji kan ka taa kɔni kunnafoni filanin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajabate k'a dɔn dumuniw ma ko fɔ mayonnaise ɲɔgɔnna tɛ balo la an bɛ donni min na ko bi mayonnaise min n'a ɲɔgɔn tɛ Mali mayonnaise la u k'a ma mayonnaise sans chaud n'i y'a dan buru kɔnɔ hali a suma dama minɛ i bɛ burukala kelen don k'a ban nɛgɛw kɛrɛfɛ mayonnaise sans chaud bɛ n bolo i cɔn ka dɔ kɛ n buru la karamɔgɔ daba tunkara naamu tɔrɔsi mana kɛ 10 dɔrɔmɛ ye dugu kɔnɔ cogo cogo misirima ale ka payi t'o la kana siga n bala tɔgɔ bɛ di Wajabate naamu ne bɛ n bolo bugɔ ka don a don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don Wajabate i k'a dɔn Jérôme Ala ka hinɛ na amin ale de ko safinɛminɛ mana ci wulu ka fɛn d'a la a fati ko a bati ko a yɛrɛ kɛrɛbɛ tɛ Wajabate i k'a dɔn wulikajɔ ani kungo Wajabate i k'a dɔn Umu Sangare Douakɛ ale de ye labɛnkɛla ye labɛn min n'u k'a ma ko Fiwa Fiwa o ye ɲɔgɔnkunbɛba ye ayiwa min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Umu Sangare yɛrɛ ka ɲɛnajɛw ma kamalen to a ye ko Bouakari Diakité Bouakari Diakité a ye ko kɛ Umu Sangare ma bɔ min galama e ko a ma kungo sɔrɔ de sabula kasomunba sɛbɛnnikɛla ko a minɛna Wajabate n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ min ye minisiri ye Seko ani Dongo minisiri Wajabate k'a dɔn ale de ye welewele da kɛ sariyatigiw ma commissariat de 14e arrondissement de police Bamakɔ kafo kɔnɔ Wajabate sabula ŋunuŋunu ani ladɔnniya taara k'a sɛgɛrɛ dɔ y'a ka signature ladege u k'o de ma fo usage de faux
ministère de l'artisanat, de la culture, de l'industrie hôtelière, Wajabate du tourisme. Sebenekala ko ikado colonel Sibiri Konate, ikado fonctionnaire badwa anga jamana kono. Wajabate donende yitugu kata ninga sienturi ani semavura langolo glan. Wajabate ka don ko demene na mo kamana gwana sabula semavura yi aywa aglana ka demene kabini awajo kolo kile mugani duru temene abine ka wati bo 11h40 minutes wajabate ika don awa seko ni dongo ministry minyo kunafoni ya anana soro sabula Venezuela ka ukalla sigide de ya wele aywa monsieur le ministre scientifique ninga yamoria dike awa semavura dola ko ma do ka bo Venezuela kana sabula ubina umusangare ka festival la ministre ko ale wajabate akoko inga seka anyeka don akuni ya ta kalaje sangosa ikado festival international de la musique de Bamako walma festival international wasulu uko dema ko fiwa wajabate kadro awulika jonni jatemine minye ko laben ni baraya abi société ben BD production de bolo umusangare ere badenge we minye Bouakari Jakite akoni nana wulika jodi bolo da ka ministry ka aywa ministry ko ninga scientifique ani ministry ka semavuro ayolu ladege wajabate kadro aywa madama do koni be olubi bo Venezuela ka semavuro choluma ku ka visa ko kanyina bo awa umusangare de wele sebeneka ko ngalo umusangare te ko ingala masabla ko nyere amanga wulile umusangare kamana gwana wajabate kadon ni na ko damanda be ke sababu ye ikadon minye shakashi dundo ye ko to asebe sebenekala ko umusangare bola kalama ayre kamana gwana adabali bana foka tote alle umusangare alle tinata ay wasemen ladige atinata fama ka scientifique alle wasale do ala minga ale abi tonoye wajabate kadon nana segaseli buluda mami sabula kuma intara kata da polisu tuloka unana segaseli buluda ayera kafo minye madoye minum bi bo Sri Lanka wajabate ikado ulu de kunga visa soro ninga na Mali kono o visa soro sira ngoni abina fo agwa ministère de la culture o de yo invité kana sabula o ka ceinture ni faire de be ka soro ta kalama mami polisu nana segaseli buluda utara boa kalama ka fo BD production minye Bouakari Jakite wajabate ikado ale de semavura in laben ikado bulu no bla seben ale de alla digo ke wajabate agilara foka tuti sebene kala ko akunye maminu invité fura mi sebene kundu ka semavura ka wajabate ikado ko équipe technique minye réalisateur wi ingénieur wi manager de musique cadreur cameraman wajabate ikado nindamanda damanda de kunganga na kabo Sri Lanka sebene kala ko ikado amaben sabula ministry ya jira ka fo ni nyokoye ko mi na leta kono ko donvio o kunye kumata ka wasulu umusangare segere umusangare ko ni nya jira ka fo jongwala te fo kalama ni ngoina ikado amamachi amama abla ni ngoina onna so la ko kera kechugomi sharaka ngata mata chugomi na elenu ko ke ambora nywana otima bali awokuju kelima sebene kala ko mi nye pulusu ye unanu tegeda minye directeur général société BD production nyere terke du koy BD production Bouakari Jakite ulaba nana mine ani ma minu yere ka sema burangla sebene kala ko ikado adama kashe ko ni abarka buena kosobe sabla kasumba ikado ben mine na kata datuyi yani kunya kasoro ni ngunye sebenyi anyemi zalo ka bollende pana kono akabi bolla lobo fajiri sebenigala karamogo atoka de ko meme esanogo ko meme sanogo ko Bamako esgei karamogo da batungora na ale yim malika fabaye ko Bamako kemen nyamanto roide sebenigala ko ko ni kuma imbese na kabini wati jam ambe ka to nyinge ako karamogo da batungora ni ye jetemena ke mati to kolonkono niki binkunyi ningalike ako muyanseni mobi karamogo da batungora ti dowra o de fanga singoro machaye ako min ye jamana nanfolo ye karamogo daba tungora jamana kuntigi min tun sigilen bɛ baara kama ani an bɛ cɛmancɛ fanga mun na ko waati kelenw tɛ sɛbɛnnikɛla ko wari mun bɛ bi jamana kɔnɔna la a man ca kosɛbɛ wari in kan ka don fɛn minnu na olu dɔnnen don
don karamɔgɔ daba tun o de nana ni ɲama kɔni ye ka caya ɲɔgɔn kan fo ka kɛ kulukuncɛw ye a ko i mana bɔ bamakɔ bɔlɔn furancɛ fɛn fɛn kɔnɔ i bɛ taa bila ɲamaton dɔ kan mɔgɔw sigilen bɛ dute min na mɔgɔw bɛ feere la mɔgɔw sigilen bɛ baara la karamɔgɔ daba tun k'a kɛmɛ kamanagan dan ye ko n'i ye bamakɔ lajɛ ni k'i kun dengu k'an dafɛ dugubaw lajɛ a ko e duguba bɛɛ lajɛlen bɛ bamakɔ ɲɛ bi karamɔgɔ daba tun o tuma mun de hakilina bɛ anw ka ɲɛmaw la sɛbɛnnikɛla ko dugu dun ka nɔgɔli a bɛ na ni kɔlɔlɔ ni kasara caman ye a ko banajugu caman bɛ yen karamɔgɔ daba tun ka dugu nɔgɔlen to abada bana bɛ kɛ anw sigiɲɔgɔn ye a ko n'i y'a lajɛ min ye garisɛgɛ ale bɛ sanuya de kofɔ anw bɛ ɲɔgɔn la su fara tile kan a ko sanuya garisɛgɛ bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko a ko lafiyabugu kaburudon kɛrɛfɛ karamɔgɔ daba tun asi kɔnɔna ɲama a ye sira tigɛ min ye kaburudon yɛrɛ n'o ye maaw dayɔrɔ ye karamɔgɔ daba tun maa caman de bɛ minnu bɛ taa ziyara la ka taa ɲɛsiw ka maakɔrɔ ma sɛbɛnnikɛla k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ dusukun kami na a ko min ye furew dalen u diminen bɛɛ u nisɔngoyalen bɛɛ sumajugu de bɛ ka taa k'u sɛgɛrɛ ni maaw taara k'u bɛ taa ziyara kɛ karamɔgɔ daba tun joona u nisɔndiyabatɔ mana don kaburudon kɔnɔ u bolibatɔ bɛ bɔ ala ni sumajugu sɛbɛnnikɛla ko k'o to dugu kɔnɔ maa b'o fɔ ko dugu ka di wa maa b'a fɔ ko dugu sigi ka di wa maa b'i bolo kɔrɔta n'o dugu ye wa ko bamakɔ bilalen bɛ o minɛn kɔnɔ bi dɛ sɛbɛnnikɛla ko minisiri mun ɲɛsinnen bɛ sanuya ko ma an ka jamana in kɔnɔ a ka ɲi ka ko bɛɛ lajɛlen de kɛ min ye nafolo ye k'a ɲini karamɔgɔ daba tugura ni priorité bɛ yen o ye lakanako ye nka dugu sanuya ka dugudenw lafiya ni ka banajugu ni nɔgɔ ta ka bɔ dugudenw kɔrɔ ko priorité fana tɛ tɛmɛ o kan dɛ o tuma ko pan kana ko ɲinɛ kana ko kan min ye ɲamanton yɔrɔ kɔni ye bamakɔ kɔnɔ bi k'a kɛmɛ pati sakana ye fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɲama jilama ɲagalama sumajugu sɔgɔsɔgɔ ni mura ani pinɛmɔni o kɛmɛ k'an bɛɛ labɔ bi ala karan kan dɛ Wajabate naamu bamanankan mɛnna ɲumanw fɛ yen maa minnu bɛ bamanankan mɛn wajabate n'i b'a fɛ ka fɛn fɔ min man di i b'a fɔ ko kasa nka n'i ko suma bamanankan na a bɛ fɔ fɛn o fɛn ma ko suma i b'a sɔrɔ o ka di o fana ye tiɲɛ kasajugu n'i ko kasajugu o ka di o de ye bamanankan dafalen nka n'i ko sumajugu wajabate sumajugu tɛ yen n'i ko suma dɔrɔn o ye fɛn duman de ye i n'a fɔ usulanson usulanzuma parfum zuma n'o tɛ i t'a mɛn ko parfum kasa usulan kasa ni kasa fɔra dɔrɔn o de ye koma ye nin ye tiɲɛ ye i b'o fara i ka karamɔgɔ kilisi mɛnna sumajugu tɛ bamanankan ɲuman ye ayiwa voilà karamɔgɔ a bɛ fɔ o de ma faute grammaticale karamɔgɔ kilisi mɛnna naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tugura min ye an ka jamana ye ko n'u ma wuli ka jɔ kɛ bi karamɔgɔ daba tugura jamana kɔni a sigi bɛ ɲini ka goya sabu ko kodako ma a bɛ ko lasa kuma dɔ la nka kodako ma a bɛ kɛ sababu ye ni k'a dɔn k'a fɔ i ye paraɲɛ min kɛ ni ka bɔ i nɔ na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ journal Lɔbu kɔnɔ Mɛmɛ Sanogo ale ka sɛbɛnni don Wajabate k'a dɔn jamana in a ka bon k'a yɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen n'i ta fa maa min mana kɛ k'a fɔ i bɛ dumuni duman ɲini Wajabate k'a dɔn boîte conserve minnu bɛ bɔ Amérique minnu bɛ bɔ tubabu jamanaw na i bɛ wuli ka taa yɔrɔ kelen Sim Market Wajabate o filɛ nin ye asi cɛmancɛ la i k'a dɔn immeuble bama k'u ka dabɔ ka ɲɛsin BMS ma n'i sera i bɛ fɛn o fɛn ɲini balo la jɛgɛ kɛnɛ sogo kɛnɛ jiriden kɛnɛ Sim Market an ka foli b'u ye waati dafara karamɔgɔ joona Ela Yusufa Idara masigikaw fɛ an b'a fɔ ani Dirisa Kulubali Nuwaro an ma ɲinɛ chef d'escadron Lasana Tama Keta Kulukɔrɔkaw fɛ honorable député Eli Jara min ye Sanso maire ye n'o ye Samu Mariko ye ka kun cɛ ni transitaire Ali Kuma n'o ye Kumala transit